Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o foli ni tantoli an bɛ lase aw ma ni waati in na aw minnu sɔgɔlen don an na aw bisimilakaw la bamanankan kibaruya kɔnɔ la ka sanga ni bi araba marisi kalo tile 4 san 2026 an ka wulana kibaruya bakulo dɔw bɛna tali kɛ suguba komisɛriya mun bɛ yen nɔ olu ye u tɛgɛ da bandi dɔw kan minnu ni kun kɛmɛ ka maaw sɛgɛn kosɛbɛ ko u lasago an bɛ kuma min na bi an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ dɔw kɛ leere kɔnɔna la ka tɛgɛ da Bamancia walinuga kɛlɛ tigilama siganama dɔ olu kan sankaw bara a yira k'a fɔ ko dɔ bɔra kuran waati la ko heure 2 ɲɔngo o bɔra kuran sankaw tun bɛ kuran sɔrɔ waati min kɔnɔ kulorokaw fɛ yen nɔ ko maaw mago jɔ fɛn min na kosɛbɛ sunkalo kalo kɔnɔ dɔ farala o sɔngɔ kan o mun bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye maaw ma Burkina Faso jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ ko février kalo kɔnɔ k'u ye jafara wale tigilama maa 100 ka olu de faga cɛfini tabaw ka wulikajɔw olu fɛ Iran ni Israel ni Amérique jamana olu ka susulu bɛ ɲɔgɔn na a tile 5 bi halisa susulu ti ka jɔ jikan siraw u bɛ ka o de fara o bolo kan ni waati in na ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni misɛnman caman fara minnu kan sɔɔni san ka ɲɛfɔli kɛ aw ye aw bisimila jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ foli kurakura k'a di aw ma duguba kɔnɔna lakana ko la an ka fintigilakaw polisiw olu ka baaraw kɔnɔna la komisɛriya mun ni o bɛ Bamako suguba kɔnɔ ko centre commercial olu ye bandi dɔw minɛ minnu n'u ka wulikajɔ tun ye ka taa bin maaw kan ka maaw n'u bololafɛnw daraki ka sanga ni damakasi sɛbɛn caman de donna ni maa ninnu bandi ninnu u kan musolaka dɔ ale ka damakasi sɛbɛn mun y'a to wulikajɔw bolodara kosɛbɛ ko u taara musolaka in ka taa bin a kan k'a ka moto ka o minɛ a la ani fo ka taa se a ka nafolo ka o minɛ a la ko ani fɛnɛ u ye mototigi caman de ka moto ka o minɛ ni bandiba kulo ninnu ni suguba n'a lamini n'u ka mununu salo kun ka ca ye ko suguba komisɛriya u ka wulikajɔ kɔnɔna la k'a daminɛ février kalo tile 27 ka taa se a tile 28 su de ma ni u taara tɛgɛ da ni maa ninnu kan siganama dɔw tɛgɛ taara da u kan fo tabakɔrɔ ATT-bugu kɔnɔna la ɲininkali busa misɛn ka gwan o la ka larawuli kɛ ko o maa kofɔlen ale ka sɔrɔ ka a tɔw yɔrɔ yira u ka moto suyɛnnen o minɛna a maɲi bolo ni ka tila ka telefɔni ani nafolo dɔw ka o minɛ u bolo ko a sɔrɔla ka a tɔw yira u ka réseau mun bɛ yen nɔ ni u tun bɛ ka nin bandiya kule ni wulikajɔ kɛ ka bingani kɛ maaw ka maa n'u bololafɛn ko polisilakaw sera ka tɛgɛ da u kan Bamako suguba polisilakaw ka u lasago ni waati in na u bɛ bɔgɔ jeninen kan kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ yaasa u ye wale mun kɛ u ka se ka taa u jɔ a kungo kɔrɔ cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba journal division Umaru Jara a yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni kunungo tarata marisi kalo tile 3 ye ko an ka cɛfini tabaw u ye Bamancia walinuga kɛlɛ tigilama dɔw sira bɔ maa mun ni u kun nana moto la maa 2 k'a fɔ k'u bɛ taa dankari kɛ maaw la leere kɔnɔna la ani ka taa maaw ka minɛnw n'u ka baganw ye ka o minɛ u la leere Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛli ɲuman de kɔnɔna la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la ko u sera ka tɛgɛ da ni siganama maa 2 ninnu kan k'u gɛn ka u minɛ ka u bɛɛ lajɛlen ka u daji an ka cɛfini tabaw yɛrɛ k'a fɔ ko maa ninnu n'u ɲana moto la pistolet mitrailleur o sɔrɔla u bolo ani fo ka taa se chargeur 2 ma ani moto taliki waliki u bɛ kunnafoniw cari mun na ɲɔgɔn cɛ ko o bɛɛ lajɛlen minɛna u la cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw a bɛ ka kologiriya an ka faamaw fɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka maa ŋaniyajugu ka u daji maliden ni a bololafɛn min lakana maliyɛnw ka se k'u ka munumunu salo kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka sɔrɔ u ma siran u ma yirayira cɛfini tabaw ka minisiri ni o général de corps d'armée Sadio Kamara ale tun bɛ suntigɛ kɛnɛ kan Katikaw bara suntigɛ mun ni ka sanga ni an ka jamana ɲɔgɔndɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw ani wulikajɔ mun ni a daminɛ no an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ
ko ni sunkalo kalo in kɔnɔ an ka a fɔ ɲɔgɔn fɛ an ka dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ o mun bɛ kɛ bɛn ni ɲɔgɔn minɛ taamasiyɛn ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ de la Sadio Kamara kunun ko ale tun ye suntigɛba ale tun bɛ o kɛnɛ kan Katikaw bara yɔrɔ mun na ni Kati finitigilakaw fo ka taa se Kati ɲɛmaaw dinɛ ɲɛmaaw ka fara laadala ɲɛmaaw kan bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni suntigɛ in kɛnɛ kan ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka duwawudon kɛ an ka jamana ye bɛn ni keleya ani basigi ka se ka sinsin jamana kɔnɔ seli ani duwawudon caman kɛra an ka jamana ye sunkalo kalo hukumu kɔnɔna la Bamakɔ kɔnɔna la nɔ kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ ko sɔngɔw o yɛlɛlen don bawo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maaw mago bɛ jɔ fɛn mun na kosɛbɛ sunkalo kalo kɔnɔ jango ko sogo o ye dunfɛnba ye dunfɛn mun n'an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ an ka tile dumuni tɛ taa sogo kɔ nin waati in na sugu musow kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko sogo sɔngɔ gɛlɛyalen don ko dɔ fara mɛ a kan kosɛbɛ sogo suguya bɛɛ lajɛlen sogo koloma fo ka taa se a buma ma ko nin bɛɛ lajɛlen de sɔngɔ gɛlɛyalen don ko ka sanga ni nin waati in ye buso kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko sogo bɛ taa ta yɔrɔ minnu na o fɛ ka se ka na sugu kɔnɔnaw la sogo donni ko transport minnu kan ka bɔ a la walima taji minnu kan ka ta ko taji ko o nɔ bɛ a la ani fo ka taa se fɛnɛ o kan ka taa sogo ta yɔrɔ minnu na a yɔrɔ dɔw bɛ yen gɛlɛya bɛ yen nɔ o gɛlɛya minnu n'o dɔ ye lakanabaliya ye ko nin bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ ka dɔ fara sɔngɔ kan a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko sogo sɔngɔ n'a tun bɛ 600 ani 80 hakɛ la o nana a yɛrɛ sɔrɔ fo 800 hakɛw la ani fo ka taa se sogo min bɛ yen n'u b'a wele ko sogo kolontan ni o tun bɛ sɔrɔ 800 na o bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ bi Bamakɔ yan nɔ 1000 hakɛw la wa ko hali sogo fɛn tɔw n'o bɛ tali kɛ misisen ni a ɲɔngow la ni olu dɔw kilo tun bɛ feere daminɛ dɔ farala nin bɛɛ de kan hali misi nugu ka taa se furu ni a ɲɔngow ma ko furu ni a ɲɔngow ni u tun bɛ feere 200 nin waati in na ko furu bɛ ka feere 200 ani 40 ani nugu olu mun tun bɛ feere 100 ko a dɔw bɔr'o la fo ka taa a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ 300 la ka taa a yɛrɛ sɔrɔ 400 ani 50 hakɛ la ko nin kɛn bɛ gɛlɛyaba ye bi Bamakɔ yɔrɔ bawo Bamakɔ kɔnɔna la bi sogo maaw mago bɛ jɔ a la kosɛbɛ jango nin waati jɔnjɔn in na ko ni dɔ farala kan a bɛ gɛlɛya lase musow ani fɛnw ka taa se nasɔngɔbɔlaw olu bɛɛ lajɛlen ma marabolo kɔnɔna kibaruya na taa ni an ye Kayikaw bara Kayikaw fɛ yen nɔ ka sanga ni bi araba marisi kalo tile 4 ye kulu mun kun sigira Kayikaw bara yaasa u tun ye kumaɲɔgɔnya mun kɛ ka kuma Kayi gɛlɛyaw kan o kulu mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ Kayikaw ka recommandation u ka laɲiniw k'u la kɔlɔsi yaasa laɲiniw ka se ka lawaleya o kulu in y'u ka jalajɛba dɔ kɛ bi Kayi gouvernorat kɔnɔna la kuma mun na ni u kumana Kayikaw tun ye laɲini minnu kɛ u ka kumaɲɔgɔnya la ka se ka o laɲiniw lajɛ laɲini minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ ni u bɛ lawaleya cogo min na ka wulikajɔw kɛ yaasa u ka se ka don ba la bawo ko ni ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya kun kɔnɔna la Kayikaden bɛɛ lajɛlen kun y'i ka kɛtaw ani ka fɔtaw fɔ yaasa marabolo ɲɛtaa siraw bɛɛ lajɛlen bɛɛ da ka se ka don a la ɲɔgɔn mun kɛra kulu fɛ kulu mun ni ale bɛ ka laɲini ninnu ka o koɲɛw recommandation ka u labaara o ɲɛmaya tun bɛ Kayikaw ka directeur de cabinet ni o ye marabolo ɲɛmaa ka directeur de cabinet fo ka taa se maa minnu ye nin baara in kɛ ni o ye comité de pilotage ye ani jɛkulu min bɛ nin kɔnɔ ka se ka recommandation ninnu lakɔlɔsi laɲini mun ye Kayikaw ye laɲini minnu kɛ u ka contenu local fo ka taa se sigida ni marabolo ɲɛtaa u ka se ka o baaraw don ba la 8 mars o labɛnw bɛ ka kɛ an ka jamana fan caman kɔnɔ la musolakaw u kɛn bɛ k'a fɔ ko u nisɔndiyalen don bawo musow tɔgɔla don musow ka hakɛ don o bɛ nalen nka ko nisɔndiya kɔnɔna la fɛnɛ u jɔrɔlen don bawo ko nin kuma in na gɛlɛya de bɛ yen nɔ ani nin waati fana nana bɛn sunkalo kɔnɔ sunkalo kalo o ye waati min na ni maaw mago bɛ jɔ fɛn caman na dunta fanga ka bon kosɛbɛ o de la musow jɔrɔlen don n'a ye misali ta Direkaw bara Direkaw ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni o ye muso jɛkulu ye olu caman yɛrɛ k'a fɔ ko nin kuma in na waatiw gɛlɛyalen don sɔngɔw ni maaw bɛ jɔ fɛn mun na o gɛlɛyalen don kosɛbɛ ko halisa yɛrɛ 8 mars fini ko u jɔrɔlen don fɛnɛ o ma se Direkaw bara fɔlɔ ko u kɔni nisɔndiyalen don musow ka don bɛ nalen nka gɛlɛya ko mun bɛ a kɔnɔ o kɛn bɛ ka o kamana gan Korokaw bara kalanbon 3 kura jɔra ka di Korokaw ma u ka kalanso bɛ ni o ye Guro Ana ye o kɔnɔna la kalanbon kura 3 ninnu kolobo karili kɛra ka sanga ni bi arabadonya ye ko mun n'a bɛna dɔ fara kalandenw ka lafiya kan u ka se ka kalan kɛ u ka kalanso ninnu k'a kun ka kan dɔ ka fara a kan bawo kalandenw ka ca kalansow ma o siratigɛ de la kapu ani fo ka taa se urbanisme ni
HCR ni au commissariat des réfugiés nous ni farla ɲɔgɔn ka se ka ni kalanso in jɔ a musaka bɔra HCR o de yɔrɔ ko ni kalanso in a bɛna kɛ lafiyada ye ka se ka koro kalandenw ka se ka u ka kalanw kɛ ni kalanso in saba ninnu kolobon karili kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen kun nisɔndiya bɛ kalanko ɲɛmaaw ani fo ka taa se kalanso ɲɛmaaw ma sankaw bara ko kuranko dɔ farala a kan walima dɔ de bɔra a waati la sankaw tun bɛ kuran sɔrɔ waati min kɔnɔ ko dɔ bɔra a la baw ko sankaw tun bɛ kuran sɔrɔ 19h ka taa bila sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ 10 na ko o de bɔra 10h la ka na yɛrɛ sɔrɔ 6h la a bɛ n'a fɔ ɛri 3 ɲɔngo o bɔra sankaw ka kuranko la walima fo ɛri 4 ɲɔngo n'a sɔrɔ u tun b'a sɔrɔ wula fɛ 19h ka taa bila fo tile sɔgɔma 10h la ko a nana bila sɔgɔma 6h la ko edem maaw olu da yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni gɛlɛya dɔw ye tajiko sira fɛ ko dɔ de bɛna bɔ sankaw ka kuransɔrɔ waati la kulukorokaw fɛ yen nɔ ka sanga ni sunkalokalo o baaraw ye sunkalo kɔnɔ maaw mago bɛ jɔ fɛn minnu na suntigɛ la ko dɔ fara bɛ o sɔngɔw kan ka sanga ni k'a daminɛ ɲamaku fo ka taa se maaw mago bɛ jɔ fɛn minnu na kosɛbɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ lemuruba ni a ɲɔngow lemurubaji ko nin bɛɛ lajɛlen dɔɔni fara bɛ nin bɛɛ sɔngɔ kan ko n'i ye sɔngɔw ta k'a lajɛ tamaro kilo n'a tun bɛ feere 200 o bɛ ka sɔrɔ 220 na bi ani fo ka taa se citron ni o ye lemurukumuni ye o bɛ ka feere 40 ani ka taa se 100 ɲɔngo la lemurubajiw olu bɛɛ lajɛlen dɔw bɛ ka bɔ 250 ka taa yɛrɛ sɔrɔ 300 la wa ɲamaku yɛrɛ fɛnɛ o bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ ɲamaku kilo ko o bɛ ka bɔ 600 la fo ka taa a yɛrɛ sɔrɔ 770 la ni ko in kɛ bɛ dabaliba ye ani gɛlɛya ka ɲɛsin kulukorokaw ma bawo ko nin sunkalo in kɔnɔ sɔngɔkow ka gɛlɛn kosɛbɛ ani maaw ka dunta fanga bon kosɛbɛ ni dɔ farala dala dumunifɛnw kan k'a bɛ maa kamana gan seko ni dɔnko kɔnɔna la an ka jamana seko ni dɔnko minisiriso ka fara prestige consulting kan olu ye suntigɛ dɔ k'o boloda kununko CCB da la ko nin suntigɛ in a bɛ kɛ wale ye ka se ka mali ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw seko ni dɔnko tigilamaw ka fara an ka sɔrɔfɛkɔnɔw kan bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ mun n'a ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana bololabaarakɛlaw ni seko ni dɔnko ni yɔrɔ salew minisiri bolo mamu dafe ko nin kɛnɛ in kɛra ɲɔgɔn minɛ ani bɛn ni keleya ye ka foroba sun tigɛ ni ka sɔrɔ ka seli kɛ ka duwawudon kɛ jamana ye o kɛnɛba in ka kununko CCB la Kebamete fan fɛ e yɛrɛ tun bɛ o kɛnɛ kan mun bɔra o la an ka jɛ an k'o lajɛ. Fɛn ɲɛnama ye ni bon ayiwa ni ko ye komi damulen don nin ka kan silamɛw bɛ tɔgɔ la dinɛtigi bɛɛ tɔgɔ la ne yɛrɛ n bɛ se ka min fɔ nin ye fɛn ɲɛnamaba ye ayiwa an bɛ ayiwa an ka minisiri fo an bɛ jama fɛn fɛn mɔgɔ mɔgɔ se y'i se yan an bɛ bɛɛ fo parce que ni ye ala yɛrɛ barika don kalo in na n'o ye sunkalo kalo ye n'a nana ka jama bɔ ka na bɛɛ ka na u bɛ tin ka to ɲɔgɔn na ni ye an tin de ka to ɲɔgɔn na o de ka girin ni fɛn bɛɛ ye karisa ye karisa ye karisa o tɛ ale ye belebele an bɛɛ jamanjan nin bɛɛ sanfɛ min bɛ bɛɛ sanfɛ an b'ale de sumana i y'a faamu a tɔ bɛ ayiwa ka ŋaniya jira k'a fɔ ko an nana ka na sunkalo kɛ kalo ye kalo min barika b'a la an tun ka to ɲɔgɔn na. Hakilila ɲuman de ye kariti bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san an ka jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ ka foli kɛ ɲuman kɛ ɲɔgɔn ye k'a kɛ jamana yɛrɛ ye vraiment j'ai même pas les mots kuma min bɛ fɛ dɔrɔn ala k'a mɛn nin na ala ka maamu yɛrɛ sara ala ka minisiriya ye ala k'a ɲɛ hakilila min b'a la n'a b'a fɛ a ka kɛ ten jamana in yɛrɛ b'a fɛ a ka kɛ cogo min ala k'a ɲɛ a ka to b'a ka sa la mɔmɔ. Bon, fɛn min don vraiment fɛn ɲɛnama de don parce que fɛn min don a man teli ka kɛ a man ca ka kɛ. Moi, c'est la première fois que ne ka ye ministre ka fɛn organiser pour que bɛɛ ka na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ c'est-à-dire silamɛya sira la ni badenya sira la pour que an ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn dɔn an ka échangew kɛ donc suntigɛ in yɛrɛ bon a ka ɲi mais o kɔrɔ tɛ ko mɔgɔw dɛsɛra u ka dumuni na so i bɛ na de a kɛra min kama pour que an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen an ka duwawu kɛ Mali ye pour que Mali ka yiriwa voilà. Ne bɛ se ka min fɔ nin ye bonya ye jamana in bɛ cogoya min na bibi in na ka fɔ ko mɔgɔ k'i hakili to kɔrɔlen na ka maaw tɔw wele ka na n'a ye ka fara i kan n'an ka minisiri in y'o kɛ dafe a diyara an ye a siɲɛ fɔlɔ tɛ hali salon a kɛra donc nin ye k'an tin don ɲɔgɔn na
ka misimisiw ka silamɛya ka sankɔrɔta n'o tɛ silamɛya b'an fɛ yan kɔrɔlen an b'a kɛ an bɛɛ y'an ka sun tigɛ yan nɔ de o kuma ka foli lase a n'a ka kabinɛ bɛɛ ma aw yɛrɛ minnu nana jatalaw ɲininkɛlikɛlaw k'aw bɛɛ fo aw bɛɛ ye diinɛ mɔgɔw de ye n'o tɛ n'aw ta fɛ aw tɛ na maa min ye silamɛ ye maa min ye chrétien ye an bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni chrétienw ta nana an b'o kɛ ni silamɛw ta nana an b'o kɛ o de ye bɛn ye o de ye jamana taaɲɛ ye an bɛ yan suntigɛ de la ka jɛ artistes ni artisans ministère de l'artisan a organisé k'u fo fɔlɔ mɔgɔ fɛn fɛn sera ka organiser k'u fo président de la transition y'o de fɔ k'a fɔ ka bɛɛ wele an ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma autour du Mali seul le Mali compte ka bɛɛ wele à la solidarité an nana suntigɛ la ɲinɛ an ka duwawuba kɛ pour que Mali ka se k'a kunkɔrɔta armée surtout an ka armée malienne u bɛ ka kɛlɛ kɛ anw ka hɔrɔnya n'an ka danbe de kama u bɛ ka kɛlɛ min kan kama Ala k'a sebaga d'u ma o sebaga Ala ka Mali ka hɛrɛ b'o la salon an tun bɛ yan salon ta tun ka dɔgɔ ni ɲinan ta ye ɲinan ta bonyana ni salon ta ye Ala ka san wɛrɛ ta fana bonya ni ɲinan ta ye ka organisateurs fo k'u encourager pour que nin ko in ka se ka mɛn. Sunkalo kɔnɔna de ye jamanakuntigi n'o ye Général Assimi Goïta ale ye projet créé n'a b'a fɔ Sunkalo solidarité donc a y'a fɔ gouvernement baarakɛla bɛɛ ye an ka sunatigɛ kɛ ni an baarakɛɲɔgɔnw ye donc an b'o kɛnɛ de kan ministère de la culture Segu ni Dogo cakɛda an ye an ka hôtel baarakɛlaw ani an ka artisans ani an ka Segu ni Dogo yɛrɛ baarakɛlaw an ci bila o bɛɛ ma bi ani n balimakɛ Danbele Saro ale tun b'an kɛrɛfɛ an ye sunatigɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan fana an y'a invité a nana ani Segu ni Dogo cabinet bɛɛ bɛ yan Mali artiste caman sera kɛnɛ kan donc an b'u bɛɛ fo dante foli min na sunkalo ye kaloba ye sunkalo ye duwawu kalo ye sunkalo ye hinɛ kalo ye donc vraiment an bɛ duwawu kɛ nin sunkaloba in hɔrɔma kosɔn Ala ka Mali basigi Ala ka malidenw kan bɛn Ala kana ni kɛnɛ ye Mali la bidenw hɔrɔma kosɔn salamu Burkina Faso jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka jabaraninsoba sanfɛ ni o ye RTB ko février kalo kɔnɔna la Burkina cɛfini tabaw ye Bamancia waleɲuman kɛlɛtigɛma maa 100 ka o de daji kɔrɔfɔ in fɔra RTB maaw fɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin donna Burkina cɛfini tabaw ka wulikajɔw kɔnɔna la colonel Abdulaziz Ouedraogo ni ale ye fintigilakaw ka kuma lasela ye ale de y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin jaabi in sɔrɔla cɛfini tabaw bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ sanfɛ ani duguma ani u ka renseignements sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛ ka baara minnu kɛ yaasa ka se ka maa ŋaniyajuguw kɛlɛ ka lakanako ka sinsin Burkina Faso jamana kɔnɔ ko o de jaabi bɔlen filɛ nin ye Bamancia waleɲuman kɛlɛtigɛla maa 100 février kalo o kɔnɔna la Benin jamana kuntigi kɔrɔ ni o ye Toma Yayiboni ye ale y'a dantigɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ bɔ u ka fanga ɲinitɔn fanga tɛnamatɔnba les démocrates o ɲɛmaaya la kɔrɔfɔ mun ni a y'a daɲɛnamaya ko nin waati in na ale bɛna a ka politigiko baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔ fanga tɛnamatɔn kulu in kunna kɔrɔfɔ min na n'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɛnɛyako ko ale bɛ nin ɲɛsin a yɛrɛ ka kɛnɛyako ma ko ka sanga ni jamana kɔnɔna la bi wulikajɔ mun ni a y'a kɛ ani fo ka taa se parti minnu kɔnɔna la ni a ye baara kɛ ko a bɛna parti ɲɛmaaya to a ka dangan bolo ani parti ɲɛmaayasow u ka kɔngɛrɛ wɛrɛ senfɛ ɲɛmaa kura ka se ka sɔrɔ fanga tɛnamatɔn parti ba in na Benin jamana kɔnɔ Tunisie jamana ɲɛma premier ministre kɔrɔ fo ka taa se u ka nafolotigiba dɔ ma kiiritigilamaw ye jalaki bi u kan ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ san 6 kaso kɛ ko in kɛra ka sanga ni marisi kalo tile 2 ye bawo ko yuruguyurugu ni dunkojuguya ko dɔ ka a jɔ u kunkɔrɔ bawo ko jamana ka nafolo u y'a dɔw dun u ka nafolotigiba mun bɛ homme d'affaires ni ale ye Marouane Mabrouki ye fo ka taa se premier ministre kɔrɔma ani ministre 6 ɲɔgɔn olu b'a kɔnɔna la kiiritigilamaw jalaki bi ninnu bɛɛ kan k'a fɔ ko k'u to fanga la u ye jamana ka nafolo sɛbɛkɔrɔ dun u sagoya bɛɛ lajɛlen na ko nafolo mun ni u kan ka sara ni o ye amani ye kaso in kɔfɛ san 6 kaso kɔfɛ ko o bɛ t'i jɔ fo dinari wari miliyɔn 800 hakɛ la ni o bɛ bɛn euro wari miliyɔn 237 ma Angleterre jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛna taama sɛbɛn visa ko ka o tigɛ ni ani jamana 4 ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko ni jamana ninnu bɛ don ni kalandenya ɲinini sɛbɛn de ye ko visa étudiant o bɛ o de ɲini k'a kɛ n'a fɔ u bɛ ka taa kalandenya la Anglais jamanaw kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa baaraw walima ka asile ka o ɲini ka to Anglais jamana kan kudayi ko Anglais u muyuna tunganatagala ninnu kɔrɔ ten sa
bawo u bɛ na sira minnu fɛ k'a fɔ ko kalandenya a laban u bɛ taa kɛ doni de ye Anglais jamana kan. Anglais jamana ɲɛmaaw ka gouvernement y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana minnu bɛ tali kɛ Afghanistan, Cameroun, Birmanie ani Sudan o visa étudiant na k'u bɛna o bɛɛ tigɛ ko o k'u ka fɛlɛ kura-kuraw ye. Arabu jamanaw ka fɔɲɔgɔnkɔw n'u b'a wele ko guerre en Moyen-Orient ni o bɛ tali kɛ Israël, Iran ani Amérique jamana olu bɛ ka ɲɔgɔn susuli mun kɛ ni Amérique jamana bɛ ka Israël dɛmɛ ka Iran susu. O kɔrɔfɔ de la Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a bɔra ka dantigɛliw kɛ ko kɛlɛ in ye Faransi jamana sɔrɔ. O b'a yɛrɛ k'a fɔ Faransi sen donna kɛlɛ la bawo ko Iran ka susuli ka ɲɛsin Américains ka dagaw ma a taara se Faransi ka daga dɔ ma arabu jamana kɔnɔ o mun ni Amérique ka daga bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ko o de b'a to Faransi ni donna kɛlɛ la. Faransikaw ka pankulutalan porte avion belebeleba mun bɛ n'u b'a wele ko Charles de Gaulle ko o bɛna bila ka taa kɔgɔjiyan fan fɛ ni o ye Méditerranée jamanaw ye bawo ka sanga ni kɔgɔji fɛn pankulu bɛɛ lajɛlen kɔgɔji bateau bɛɛ lajɛlen kun jɔlen don ko Faransi bɛna a ka pankulutalanba in ni o ye kurunba ye mun bɛ pankulu caman ta ka a bila ka taa ka se ka taa Iran kɛlɛ. Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ fara Amérique ni Israël kan bawo ko Iran a ye susuli min ta ka da u kan fo olu fana ka taa sarali kɛ ani ko jagoya fanga mun bɛ Iran da la ko Amérique ye wale min daminɛ olu bɛ Amérique kɔkɔrɔma don yaasa ko ka se ka Iran ka a kɛlɛ. Halisa Amérique ni Israël ni ani Iran ka kɛlɛ mun ni a bɛ sen na ka sanga ni kɛlɛ tile 5nan ye Iran kaw kɛn bɛ ka bateau bɛɛ lajɛlen ka u bloquer ka u lajɔ u b'a fɔ kɔgɔji camancɛ yɔrɔ mun ma ko détroit Hormuz o ye sira ye sira mun ni taji mɔbiliw walima taji fɛnw bɛɛ lajɛlen bateau ni kulunbaw olu bɛ tɛmɛ kɔgɔji bolofara mun fɛ ka se ka taa taji ni gazi di nazarala jamanaw caman ma. Iran kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu ye bateauba bɛɛ lajɛlen lajɔ ni bateau min y'a kɔrɔbɔ k'o bɛ tɛmɛ détroit Hormuz kan wa ko olu labɛn bɛ ka o bateau susu. O ko de kɛn bɛ gɛlɛya ye sɔrɔko sira fɛ ka ɲɛsin nazarala jamanaw caman ma. A yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko nazarala jamanaw kɔnɔ ka ban taji a bɛ ka gɛlɛya ani gazi u bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ a la bawo ko Iran kɛn bɛ ka labɛn mun labɛn ka u jɔ k'a fɔ ko ni maa mare ko bɛ munumunu salo kɛ n'i ka bateau ye taji bateau k'u b'a susu ko ka sɔrɔ nazarala jamanaw ni diɲɛ jamanabaw kɔnɔ kɛmɛ sara la u ka taji ni gaziw a 20 de bɛ tɛmɛ ni ji sira in fɛ. O ko mun ko ni a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye nka o siratigɛ la ka sanga ni bi arabadonya ye a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko Américains ka jijukɔrɔ sous-marin dɔ ye susuli ta ka a da Iran o ka fɛn mun ye duguma fɛn dɔ kan ko ka u ka duguma bateau dɔw ka o susu o duguma bateau mun ko n'a kɛra sababu ye navire ka maa 87 k'o bɔnɛ a nin na ko nin n'a ɲɔngo tiri ka sous-marin kɛ ka ɲɔgɔn susu Américains ka sous-marin ka Iran ka bateau susu ko kabi 1945 o n'a ɲɔngo kuma deli ka kɛ ni ko in ko a ye dadigi kɛ kosɛbɛ Iran na ni ka maa 87 ka o daji nka nin waati in kɔnɔna la Iran kaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ cogo si la u tɛna o bolo jigin bawo u dɛmɛbaga minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ arabu jamanaw kɔnɔ olu bɛ ka wulikajɔ kɛ ka se ka susuli ta ka da Américains ka daga fɛn fɛn bɛ yen nɔ ka u susu ni ka tila ka u jeni kɛlɛ tile 5 in kɔnɔna la maa si tɛ ka i bolo jigin maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka kɛlɛ in bɛna taa ka dan yɔrɔ jumɛn na nka mugu ani kisɛw kɔni halisa o tɛ ka jɔ Amérique Israël ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ. An ka bi kunnafoni bɛ dan sigi nin yɔrɔ nin la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ janni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na ani ce janni sugantili la ka se ka aw kunnafoni kibaruya lasira aw ma a balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw ani ka ja yira aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. Ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda